Ambe malien che ani muso demse makoroba me bela jeli fuku wala nyimando amu sigindo ngani wakati na afa fulise o bela jeli ma ibe jamana ko na be jamana ko na fulise o bela jeli albi ay continue aga émission nous partager ay continue aga abonner na plateforme na no tam TV bi atam tam kene kon na la bi kon ambe émission spéciale la no spécial ramadan alhamdulillah bi anda na ha bele do fena fe mamudu a jateli bardo jamana ko na jamana ko ma denité. Et puis, aller à faïda di de kacha. Et puis, à faïda nous, mbalmake mbalna muso, ni à faïda ota sévère. Sérieusement, billahi, il te misa sera là. Parce que n'ero dans le chama, il y a mon chama sur le monde yo au 70. Alhamdulillah, bi en voyant sur le canal fait non. À trois de coups, maman, konati, ma fille là. En tout cas, ma foi, voilà, maintenant parce que à d'ailleurs ame dori ke émission nga dam ne la ka banyer la kuma kana banda kono kuma misale fitne aw man jamana kono duma kuma banda kono bi aga yere aw man malen do bela jelima o kun kono la me nyashi anga karamo ma ne Mamadou Konate Oustaz ko bashila bashfoti ami ifogi wala nyimando ajara nyoko so e ka dayla nyi ame dori ke émission nga dam ne la ka banyer la émission nga na fay aw ma ani mama bi ka lay akara konna yo akara camera ko fe ama fo ala ka yere kana bela jeli ala folikan jumɛn bi yɛrɛ bolo kala se ikan bago ani malendenw bela jeli ma bon a'udhu billahi as-sami'ul alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah am sojale do folika min be am bolo kasi an kanubagaw ma ani an filɛbagaw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔkɛ o de ala ka kisi kɛ an bɛɛ ye ala ka an bɛɛ sago d'a ma amina rabi maa mana kɛ ko la i bi yɔrɔ o yɔrɔ la hami dɔ b'i la c'est vrai an y'a ɲini ala fɛ ni émission in ala k'a kɛ sababu ye ka hamu bɛɛ lajɛlen wuli amina rabi an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye ba maliba ye a ka kɛ sababu ye ka mali fana basigi ka hakilisigi di jamanadenw ma amina rabi an bɛ foli di bɛɛ ma bɛɛ ka waati la bɛɛ sigiyɔrɔ la ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka an sago d'a ma amina rabi ala ka hamu bɛɛ nɔgɔya amina rabi kira hɔrɔma ye sɔli ala rasul sɔli ala ko dɔw minɛ ala Konate an donkan fɔlɔ o ye jumɛn ye ko an bɛ sunkalo hukumu kɔnɔna la i bɛ se ka mun de fɔ an ye sunkalo kan bon alhamdulillah an bɛ ala fo dama ala min sɔnna ka ni don an na ka tila ka limaniya di an ma ka sunkaloba in fana don an garijɛgɛ la n b'a fɛ ka min fɔ o yɔrɔ la cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen a ye san 70 de balo dɔw ko san 75 san 75 in na a nana bana don kelen san 70 kɔfɛ a banana a taara dɔgɔtɔrɔ la o ye mansinw ni fɛnw dada a la u ye ordonnance min sɛbɛn ka d'a ma 100 ɲɔgɔn na Allahu akbar dɔgɔtɔrɔ ye 100 lajɛ a kasira dɔgɔtɔrɔw ko a ma ko cɛkɔrɔba 100 dɔrɔn e nafolotigiba ye mɛ ka i furakɛra 100 ordonnance dɔrɔn i bɛ kasi o la nin bɛɛ nafolo b'i bolo a ko ne ma kasi ko wari in ka ca n kasira mun na ala yɛrɛ de sarati ne bolo Allahu akbar mun na ne ye san 70 kɛ n bɛ dugukolo kan n bɛ filɛli kɛ ni ɲɛ min ye ala de y'a di yan min bɛ ni kɛ ni tulo min ye ala de y'a di yan n bɛ ɲɛnakili sama ka bila min ka di ye n b'o kɛ n bɛ n dan kɛrɛ kan n bɛ n dan kɔnɔ kan yɔrɔ min ka di ye n bɛ taama ka taa ye n bɛ taama dugukolo min kan o ye ala ta ye sankalo min bɛ n kunna o ye ala ta ye kalo bi bɔ tile bi bɔ san 70 kɔnɔ ala ma dɔrɔmɛ 1 demande ne fɛ wallahi mais ne donna ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ heure 1 ɲɔgɔnna dɔrɔn 100 ma ala de kan ka fo c'est vrai donc an bɛ ala fo dan tɛ foli mun na sunkalo ye dugawu jaabi kalo ye ala y'an da ka an fisaya ni ɲɔgɔn ye o de la a b'a fɔ kuranna na ko tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din ni ala ye kira dɔw fisaya ka tɛmɛ dɔw kan don ka bon don ka kuntigi o ye juma ye
Muna juma bonyana kada kɔrɔ caman kan. Dugo jabi ba kono. Juma su ni ye soli kɛ alakira kan. E ni ne ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na tele la cogo min na. I image bɛ taa bila alakira kɔrɔ ten a b'i filɛ. Allahu akbar. O ye juma su ye. Okay. Ni alimami bɛ juma ka k'a kala. Kutuba ka k'a kala. Alimami bɛ sigi kutuba waatini min na. Ka militi damadɔ kɛ ka sɔrɔ ka wuli. O furancɛnin na n'i ye fɛn o fɛn ɲini ala fɛ ala b'a kɛ. O de la ni hamina ko gɛlɛ bɛ mɔgɔ la ni juma fajiri selila bisimilahi rahman rahim bisimilahi rahman rahim bisimilahi rahman rahim i b'a wurudi 780 ani 80 780 ani 80 i b'o kɛ juma sɔgɔmada fɛ sani alimami ka kutuba kalan daminɛ bon n'i y'a kɛ 780 ani 80 i jija sa i ka kɛ sinzan kɔnɔ ka na fɛn bɔ i da bilen fɛn min bɛ kɛ tiɲɛnikɛ kuma ye nkalontigɛw alakɔtako ka n'o bɔ i da i yɛrɛ maîtriser i k'a dɔn i bɛ gundo dɔ de kɔnɔ sani juma jigin waati ka se bon i y'a wurudi 780 ani 80 sisan i taara don misiri kɔnɔ alimami ye juma kutuba kalan a taara se a sigiyɔrɔ ma a y'a sigiyɔrɔ min na sani a ka wuli sin ka 7 kɛ ten. Okay. Donc a bɛɛ kan ka bɛn 780 ani 80 ani 7 a kan ka bɛn o ma mais i bɛ 780 ani 80 kɛ so fɔlɔ ou bien n'i yɛrɛ bɛ se ka kɔn ka na misiri la donc i bɛna 780 ani 80 kɛ a tɔ 7 don ni alimami sigira waati min na juma kutuba la sani a ka wuli sin ka 7 fɔ dɔrɔn an karamɔgɔ i t'o kɛ diɲɛ na fɛn foyi kama n'i m'o sɔrɔ. Allahu akbar. Ala mɛ ka ɲɛ dɛ. O ye n kalanna n ye diplôme sɔrɔ baara tɛ yen o wali juru karilen don kana o bana dɔ bɛ na n ma fura sɔrɔ a la o i mana kɛ hami fɛn o fɛn kɔni kama o bɛ kɛ mun na parce que juma ka bon. C'est vrai. Bon juma fana lansara selilen kɔfɛ sani tile ka bin dɔnnibaga fɛn o fɛn sen b'a ye a se b'a yɛrɛ la k'i bɛ ko dɔn i tɛ sunɔgɔ o waati i tɛ baro fu kɛ o waati. Doso kɔnɔ dɔrɔn juma lansara selilen kɔ sani tile ka bin e ka don ka fɛn dɔ ɲini ala fɛ ta donc juma ka bon ka da o ɲɔgɔnnaw kan o de la a fɔra juma ma ko seyyidul ayam don ka patron. Okay. N'i ye kiraw lajɛ kiraw ka bon fana mais kiraw ka kuntigi ye jɔn ye o ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam. Misiri ka bon misiri ka kuntigi o ye jumɛn ye o ye alikaba ye bon kalow ka bon kalow la kuntigi o ye jumɛn ye sunkalo ye kalow ka chef de ye ale ye kalow ka patron ye mais munna sunkalo bonyana sunkalo bonyana parce que lailatul kadiri bɛ a kɔnɔ. C'est vrai. Bon mun ye lailatul kadiri fana bonya k'o kɛ su ka patron ye o bonyana parce que corona bɛ o kɔnɔ. Okay. Corona jigira lailatul kadiri la mais mun ye corona fana bonya corona bonyana ko ayatul kursi bɛ corona kɔnɔ o ayatul kursi ko gɛlɛn dɔ y'i sɔrɔ i ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛma sɔrɔ a la e ka juma 3 heures du matin mais n y'a ɲini ala fɛ mɔgɔ mun bɛna nin baara in kɛ u k'a kɛ ɲuman na. Ɲuman sira kan. I m'a ye setana ni ala ye setana ci setana bana ala ye setana dagan a ko Jibirila ma a ko ala tɔgɔ 5 bɛ setana bolo ala tɔgɔ 5 ninnu nagasi ka bɔ a bolo a kana da kafiriya ma k'o 5 to a nɛ kan n'a ko min ne bɛ sɔn. Awɔ. A mana kɛ kafiri cogo cogo. A mana kɛ kafiri cogo cogo n'a ko min n bɛ sɔn. Allahu akbar. O kɔrɔ ye di e ni ne bɛ jɛ la ne ka so tile bɛ e bolo ne bɔra ne ye gɛn bɔ n ka so an ye ɲɔgɔn nɛni an ye ɲɔgɔn dɔgɔya an ye kɛlɛ kɛ mais est ce que tile min bɛ e bolo so kɔnɔ yan ne nana k'i b'o dayɛlɛ ka don ne kan est ce que Bukoro ni tile bɛ sɔn k'a fɔ e ma ko ayi ko
Konate banina ini Konate be kelela kuma anw ti yɛlɛ kɛcogo t'o la kɛcogo t'o la parce que o b'e bolo o ɲɛdɔn b'e bolo c'est vrai donc la ni ne fana m'o bɔsi e la hali ni e ko i b'i labɛn ka na Konate kama o tile b'i bolo de koyi c'est vrai kuma n'an gɛlɛra n da mun b'i bolo i b'o segin o don donc ala ko Jibirila ma ko ni ala tɔgɔ 5 in k'a minɛ ka bɔ sitana bolo ala tɔgɔ 5 in na n da tɛ s'a ma nga juma su kɔni 2 heures du matin buru ɲini buru kelen buru ye gundoba ye farni buru ye ni Konate tɛ taa yɔrɔ i t'a mɛn yɔrɔ si wallahi an ta gundo min bɛ buru la n'an bɛ buru gundo dɔn i bɛ fɛn bɛɛ ye anw ka ɲaman ka fɔ burujala c'est vrai buru e ka buru bila i ɲɛfɛ ayatal kursi i bɛ jija juma 2 heures du matin ka dugu ye juma na ko alamisa tile binnen o 2 heures du matin ka taa se 3 heures 4 heures ma e ka buru bila i ɲɛfɛ i ka ayatal kursi wurudi 313 Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nda fɔ ala tɔgɔ 5 in b'a kɔnɔ nka i ka wurudi ta n'i ye 313 sɔrɔ ni dugu jɛra buru in tigɛ k'a tila denmisɛnnin fitininw na o denmisɛnnin fitininw ka o buru ɲimi aw bɛ hakɛ to ko banakɔtaga bila fiɲɛ na o b'a sɔrɔ i ka mago ko n filɛ Allahu akbar donc korona bonyana parce que Laylatul Qadri b'a kɔnɔ Laylatul Qadri fana sunkalo bonyana parce que Laylatul Qadri b'a kɔnɔ Laylatul Qadri fana bonyana parce que korona jigira kɔnɔ korona fana bonyana parce que ayatal kursi b'a kɔnɔ o b'a kɔnɔ ouais donc ni ko sunkalo kalo la patron do o sunkalo la ni mɔgɔw ye a faamu depuis ni sunkalo jɔra ka ban a su fɔlɔ ala yɛrɛ bi kuma ala bi an wele a b'a fɔ hal min sa'ilin sa'utihi su'ulahu delikɛla dɔ bɛ aw la wa dɔ bɛ hamina furu de la wa juru karilen do dɔ kana wa bana jugu bi aw adamaden dɔ la de wa aw adamaden dɔ bɛ faamaya nɔfɛ wa dekun bi jɔnni kan i ka ne ala wele n k'i ka doki dekun ta ka bɔ i kan ala yɛrɛ de bɛ nin wele kɛ Allahu akbar mais munna ala bɛ nin kɛ ala kira kosɔn parce que anw ye ala kira manton ye c'est vrai o de la ni kira tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ la a fɔ sallallahu alaihi wa sallam cɛ in donna anw ni koba cɛ fɔlɔ ni kun ye kulubalakaw ka fɛn kɛ sonyɛli i dogon ka taa sonyɛni kɛ e dogara mɔgɔ min ye o a b'i sɛbɛn i te kan ko sonyɛni taatɔ filɛ a ye polisiw bila ka n ka zo ɲini o b'o labila yan o t'o labila a sɛbɛnlen don e te kan o sonyɛni filɛ bɛɛ y'a ye ka ban bɛɛ y'a ye ala kira kosɔn o dogora Allahu akbar o de kosɔn n'i kɛra maa kalite o kalite kafiri o mago tɛ ala la o kɛ kira in fɛ n'i ye kɔlɔnkɔlɔnya kɛ sisan n'i ye fini bɔ ka kɔlɔnkɔlɔn kɛ n'i tilara n'i ko i bɛ fini don fini b'a fɔ ne ko nin dɛ o tuma e lakolo kɔni bɛ yaala sa kari kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin tulonkɛ kɛ mais ala kira kosɔn ala ko ayi o kɛ n'i ma tubi n ti yafa dɛ nka n t'i malo jɛnna ya fɔ n'i bɔra n'i yɛrɛ an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kira kosɔn Allahu akbar o de kosɔn ni kira tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ i b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam o tuma sunkalo su fɔlɔ la ala bɛ wele da hami bi jɔn na a bɛ tila ka an filɛ ni hinɛ ɲɛ e ye ko kolon kɛ mɔgɔ la e nana dɔrɔn a y'i lajɛ dɔrɔn a hinɛni na a b'i gosi bilen de ti gosi tuguni o o tuma sunkalo n'a jɔra dɔrɔn ala b'an filɛ ni hinɛ ɲɛ ye a bɛ tila k'a fɔ tuguni adamaden ni minɔgɔ y'i sɔrɔ ni kɔgɔ y'i sɔrɔ da bi ja ni da jara da kasa bi bɔ o kasa min n'o bi bɔ da la k'i k'a dɔn o da kasa in dɛ o ka di ala bolo ka tɛmɛ parfum kasa kan awɔ
o tɛ ala dɔrɔn ye o mɔgɔ min ka di e ye dɔ bɛ yen e ti min fɛ hali n'a y'a tɛgɛ d'i ma i bɛ tila k'a tɛgɛ dɔsi kan c'est vrai parce que i t'a fɛ nka i bɛ min fɛ hali n'o o daji tutɔ daji turu i kan n'o ko cɛ i b'a fɔ non ça fait rien i b'a terikɛ a t'i tɔɔrɔ o. non c'est vrai par exemple san sigilen fɛrɛ ma sisan ni Konate yɛrɛ y'i daji kɛ ne tɛgɛ la sisan ne b'a mugan i bɛ se k'a k'a la o. ayi i bɛ se k'a k'a la dɛ a ka ɲi tan fɔlɔ. a ka ɲi tan fɔlɔ ok. bon o tɛ kanu ye wa. o ye kanu ye. bon donc o la somagatɔ ala bi somagatɔ kanu ka se degré dɔ la n'an b'a dɔn sunkalo tagali k'an to a bɛ caman bila kasi la. c'est vrai. o kɔrɔ ye di ne sunna ne ye duloki min don n na duloki in bɛ kuma a b'a fɔ ala Konate ye nin fini min don ne min don a kana n y'a ɲini fɛ ka ne yɛlɛma ka kɛ alijinɛ hariru fini dɔ ye Konate kana alijinɛ kɔnɔ fini yɛrɛ de b'o dugawu kɛ. hariru fini ye fini dɔ ye alijinɛ kɔnɔ n'i y'a don yɔrɔ n ka fini panna o tɛ alijinɛ ko la o t'o la ala yɛrɛ min y'a dilan ka d'i ma ni ne ye fini don sisan ni e ye ne filɛ a bɛ kunkolo la ko fini jɛma don a bɛ kɛ jɛma ye e ɲɛ kɔrɔ. c'est vrai. ni ne y'a filɛ ko finma don a bɛ kɛ finma ye o ɲɛ kɔrɔ. donc hariru fini bɛ yɛlɛma ten n'i ye duloki don i suntɔ fini b'a fɔ ala n y'a ɲini fɛ ka ne kɛ alijinɛ hariru fini ye Konate kana. n'i ye sabara don janɛmɛ siratu nin ye lahara kɛnɛ ye janɛmɛ siratu filɛ nin ye alijinɛ bɛ yan donc i tɛ alijinɛ sɔrɔ ka don a kɔnɔ f'i ka siratu tigɛ o siratu dun tribunal min don anw fɛ i bɛ jɔ bari la ka i juger de nka o tɛ janɛmɛ ta la dɛ. janɛmɛ ta i bɛ sigi chaise min kan a nunbɔlen don ni miseli ye i jɔlen tɛ juger dɛ i bɛ sigi fauteuil de kɔnɔ janɛmɛ tasuma fauteuil kɔnɔ i sigi a kɔnɔ o b'a sɔrɔ a y'i kɔnɔ sɔgɔ ka na a biɲɛ bɔ kunkolo sanfɛla la. Allahu akbar. o man di janɛmɛ ye ji min kalaya n'a bɛ fɔ a ma ko hamimu alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'i y'a sanji den kelen tɔni dugukolo kan san 70 jiri tɛ falen a kan kuma tɛ bin ma. o ye a ye ji min kalaya. kuranɛ yɔrɔ dɔ b'a fɔ ko nazaatan lishawa ko n'i ye janɛmɛ ye sani ka don a la n'i ɲɛ dara ka dɔrɔn k'a tasuma funteni b'i ɲɛgolo bunaki ka bɔ yen kuranɛ yɛrɛ ko ten o tɛ hadisa ye. kuranɛ tilara k'a fɔ an ɲɛna tuguni n'i ye si charbon kɛ tasuma na k'a fiyɛ a tɛ pɛrɛnpɛrɛn wa ko janɛmɛ tasuma min bɛ pɛrɛnpɛrɛn o la ko innaha tarmi bishararin kalkasiri ko a taamɔɲɔ bɛ komi an ka etaziw. bon janɛmɛ siratu la e bɛ sigi ka juger ɲininkali 7 de bɛ k'i kunna komi ala yɛrɛ de y'an da saya tɛ yen parce que i mana yɛlɛ cogo cogo i bɛ tila k'a yɛlɛma ka ji k'a kɔnɔ n'i y'a yɛlɛ cogo cogo i b'a yɛlɛma ka ji k'a kɔnɔ donc saya tɛ yen ni tigi de bɛ ka nin kɛ an na donc o la ni i sunna n'i ye sabara don i ka sabara b'a fɔ ala janɛmɛ ka jugu dɛ ni muso in filɛ ka ji ye k'a to yen ka dumuni ye k'a to yen e yɛrɛ kosɔn a ye sabara min don a sen na n y'a ɲini fɛ ka ne sabara in kɛ konturuku ye ani janɛmɛ siratu cɛ. Allahu akbar. Ni bɛɛ ye sun nafa dɔ ye. Nin ye sun nafa dɔ ye. N'i dara dɛbɛ kan i dar'o dɛbɛ min kan dɛbɛ b'a fɔ ala n y'a ɲini fɛ ka ne kɛ alijinɛ tapi dɔ ye. Tapi ŋara minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ donc i ka ne kɛ o ye parce que karisa sunna. N'i sunɔgɔra waati tɔw la mɔgɔ min ye kuranɛ ta k'a kalan o bɛ ka kɔlɔsi ta ka wurudili kɛ i bɛ alabato la o tuma sunbagatɔ ka sunɔgɔ o baraji ka bon ni waati tɔw alabato ye. k'i to sunna ka sunɔgɔ dɔrɔn. N'i sunɔgɔra dɔrɔn bonisi da de don. mais dɔw dun ko n'i sunna ko a ma dabɔ sunɔgɔ kama k'i man ka sunɔgɔ yɛrɛ. o ye bɛɛ n'i ka faamu de ye anw b'a fɛ ka jɔ ala jɔyɔrɔw de la. n'o tɛ e dan bɛ sunɔgɔ la ne min bɛ nkalon la e ka fisa ne ye o yɔrɔ dɔ la o. Konate maa dɔw bɛ yen olu bɛ fɛ ka ala place ta. awɔ parce que n'i ye jugement kɛ i yɛrɛ ma ala yɛrɛ ma min fɔ e ko fa ka kɛ ta ye mais diinɛ de don. c'est vrai. e dan bɛ i ka so sunɔgɔ la awɔ ne sunnen don
ne taara dugu kɔnɔna fan bɛɛ don ɲɔgɔn na musow dɔw bɛ u lakolo don n da donna kuma kirikara caman na ni ne nana ne bɛ ɲininka Konate mun na i ye nin fɔ Konate mun na i ye nin ye e min da bɛ so kɔnɔ e sen b'o la i sen t'o la kuma sumakatɔ ka sunɔgɔ dɔrɔn o ye alabato ye donc n'aw sunna ye sunɔgɔ ni baara t'a la ye sunɔgɔ ni i yɛrɛ fana ma se ka sunɔgɔ kana fɔ i bɛ sunɔgɔ ɲini ni sunɔgɔ nana i bɛ sunɔgɔ kɛ mais ni nin ye a valeur de ye hali a sunɔgɔ o valeur de ye nin ye bon n'i ye sunɔgɔ bila k'i sigi ka korona dayɛlɛ k'o kala dun o fɛnɛ baraji ka bon dɛ o baraji ka bon dɛ o dama tɛ sibiri ɲɛ kelen ti ku e ni Ala cɛ e taara don jamana président kan hali n'i ye sunɔgɔ fura ta magara n'i bɛ sunɔgɔ koyi sunɔgɔ man di dɛ f'i ka gɛrɛ a la i b'a fɔ cɛ chef nana dɛ cɛ du tɛ n bolo président b'o sɛbɛn cɛ n ye du d'i ma cɛ dagabana mobili dɔ ni b'o kan kojugu président b'a fɔ n y'o d'i ma n denw yɛrɛ bɛ olu ma jɔyɔrɔ sɔrɔ a bɛ ɲininka i b'a fɛ denw ka kɛ mun ye donc sunbagatɔ a bɛ komi i ye dayɛlɛ ka don Ala de kan donc o yɛrɛ nafa dɔrɔn fɛ i kan ka tile ban Ala wele ni dugawu de la parce que beni t'a la n m'a dɔn n'i y'a faamu n'i ye min fɔ dɔrɔn o de bɛ kɛ donc o ye sun ngalo nafa dɔ ye mais sun yɛrɛ nafa don hali ni baraji ti sun na hali ni Ala kun ko a ma ko baraji t'a la dɔgɔtɔrɔw b'an bila sun na o sa i ko ni hali ni Ala kun ko baraji t'a la ça veut dire que baraji b'a la baraji belebeleba de b'a la o de la kɔrɔna sura dɔ bɛ yen suratul azab n'i y'o aya 33 lajɛ Ala ye maa dama dɔ fɔ ye tiɲɛfɔlaw sarakatibɔlaw muminu ɲumankɛlaw fo ka taa se ko sunbagaw a'adallahu lahum ajran aziman Ala ye sara labɛn u ye sara min n'a ka bon o bɛ suratul azabu la parce que sun sara i m'a ye mɛlɛkɛw tɛ sun baraji sɛbɛn mɛlɛkɛ tɛ sun baraji sɛbɛn ko Ala yɛrɛ de b'o sɛbɛn Ala yɛrɛ de b'a sɛbɛn munna Ala b'a sɛbɛn e sunnen don e ka baara ye jɛgɛminɛ ye e ka jɔ balana ji yɔrɔ dɔ la e y'i plongé ka jigin baji kɔnɔ cɛw e minɔgɔtɔ o gundo bɛ e ni Ala bolo ye koyi c'est vrai ne min kɔni jɔn bɛ bada la ne tɛ se k'o seereya mɛlɛkɛ tɛ se k'o seereya Ala min y'e dan n'o Ala bɛ e dɔn o kumana o de b'a seereya nka e yɛrɛ fana ka minɔgɔ bɛ ɲini k'i faga i da bɛ jalen don k'i kunu baji yɛrɛ la mɔgɔ tɛ yen foyi tɛ yen i dan dɔrɔn k'i da o kan dɔrɔn ji ka don ka i da minɛ ji kɔnɔ ye ka bɔ k'i jɔ walahi o kɛra Ala ye i y'o kɛ Ala yɛrɛ de o ma kɛ danfɛn si ye o kɛra Ala yɛrɛ de kama o dɔrɔn Ala wasara muso bɛ tobili la gabugu kɔnɔ mama don a kan a suntigɛ sogo yiratɔ bɛ se k'i dɛ ka kuru kelen bila a da k'a lajɔsi ka bɔ fɛn b'a dɔn a ye fɛn don mɔgɔ si i ye so fa ka don ɲɛgɛn na i b'a fɛ k'i ko i ye fini gulon ka ɲɛgɛn datugu an karamɔgɔ i kelen ji kelen ɲɛgɛn kɔnɔ ye jɔnni b'o gundo dɔn mɔgɔ si i bɛ se k'i dafa ji la ka bɔ k'i kɔnɔ fa ka bɔ ka n'i jɔ non ko a bi sun kɔni non k'a ka gɛlɛn dɛ o bɛ se ka kɛ o bon ni e sera ka don ɲɛgɛn na k'i ko k'i datugu ka ji k'i kan k'i ko ka jɛ ka don baji la ka bɔ e ma ji min i ma maga ji la a ka s'i kɔnɔ walahi o kɛra Ala de ye o de la ni mɔgɔw sera lahara ni e ye mɔgɔ dɔ kɔrɔfɔ aw jɔra tribunal la i ka baraji dɔ bɛ minɛ ka d'a tigi ma parce que lahara baara tɛ o baara de bɛ kɛ yan mais an sera yen kaba baara tɛ yen sara de bɛ yen sa cɛ na yan i ye nkalon tigɛ ka da nin na o don k'aw to diɲɛ kɔnɔ ye i hakili b'a la wa oui hakili b'a la bon i ye nkalon min tigɛ ka da la o nkalon kan valeur kan ka bɛn baraji 100 ma o tuma a ye baraji 100 bɔ nin ta in na
aka di ay galo da minaka o kuma ibo o tamina ka faraita ka après abina fa e do la gosi do i bagara maka kele tigɛ ka la gosi dɔrɔn ti ko aka di ko fanga b'i la wa ko tiɲɛ don bon o baraji kan ka bɛ 200 ma a y'o minɛ ko o fara o do tigi ma bon fo dɔw ka baraji bi taa ban k'a sɔrɔ mɔgɔw ka juru ma sara bon Konate sisan an animateurs filɛ nin sisan an bɛ kuma caman fɔ maaw kan sariya sabatilen tɛ quoi bon an ta bɛ kɛ cogo dɔ la sisan a ma nɔgɔn dɛ aw bɛ taa jana o kɔnɔ Allahu akbar Ala k'an kisi jana ma dɛ Konate parce que adamaden kuma ye fɛn dɔ ye an ka président y'o fɔ n bɛ dugawu k'a ye fɛn fila bɛ yen fɛn damadɔ bɛ yen n'olu bɔra nɔgɔ olu segin man di dɛ ka kisɛ bɔ n'i ko pan ka boli ka t'i ka kisɛ tun bɛ ka na o tɛ se ka kɛ bilen a ma nɔgɔn dɛ n'i ye kabakurun bɔ ka boli ka taa minɛ ka na o tɛ se ka kɛ bilen kuma fana bɛ ten on sait bɛ jumɛn de kɛ pour que Ala bɛ se ka yafa i ma o ko ninnu na bon o bɛ komi o t'i ni Ala cɛ o i y'o kɛ min na o b'i n'o tigi de cɛ bon an bolo fila b'an kɔ a yafa ma dɛ walayi a k'Ala yɛrɛ kama ayi mais kuma dɔw bɛ yen mɔgɔ bɛ se ka kuma dɔw fɔ k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ mais i ti jurumi sɔrɔ a la parce que a kɛlɛlama tɛ voilà an ta o de a kɛlɛlama tɛ quoi i y'a faamu ni ne ko n ko cɛ bɛ kuma f'a bɛ micro ɲimi tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ mais n'i y'a fɔ mɔgɔw fana b'a dɔn ko a kɔrɔ yɛrɛ ye k'i bɛ kuma micro la kojugu c'est vrai n tɛ micro tɛ se ka ɲimi a tɛ se ka ɲimi dɛ a ɲimi ma nɔgɔn ou bien ne e bɔra i ka so e ye galon belebele dɔ tigɛ yan sisan ne ko i ma n ko somɔgɔw bɛ di i ko u bɛɛ b'i fo aw ka mɔgɔ dɔ ko k'i ka ne fo wa ayi o ma fɔ mais u bɛɛ b'i fo mais mɔgɔya bɛ dilan n'o ye o c'est vrai c'est vrai surtout magantagalaw yɛrɛ minnu bɛ taa magan ka na n'i ye min lajɔ magankaw bɛ di Alakira b'i fo Abubakar b'i fo Seydina Umaru b'i fo Hamza b'i fo Magani Madina b'i fo cogo di kira fatulen don kira ni Ala cɛ kira ko n'i taara ko i ka foli di Konate ma kira m'o fɔ dɛ olu ye nkalon dɔw de ye mɔgɔya tɛ se ka taa ni olu tɛ quoi tɔɔrɔ ti o la mais min degun de ka bon Ala bolo e b'i ka baara la i b'a ɲɛdɔn jama b'i nɔfɛ i lamɛnnen don ne ka sin ka nkalon dɔ tigɛ ka da e la ten pour que ka e mangoya mais n'i ka vie dɔgɔya o c'est vrai i bɛ bonyani min sɔrɔ n'i bɛ nafoloni min sɔrɔ k'i ka denbaya balo n'o ye n y'a essayer ka dɔ bɔ o la o c'est vrai mais ne bɛ komi yɛrɛ faga mɔgɔ faga la oui parce que n donna i n'i ka hɛrɛ cɛ o de ka jugu kojugu kuma minnu bɛ na adamaden lagosi ka a bɔ a ka bonya kɔnɔ k'a bɔ a ka karama kɔnɔ k'a lagosi ka dɔ bɔ a ka sɛrɛ la a ka sara la o n'a ɲɔgɔnnaw de don problème t'a la n'o tɛ i tɛmɛtɔ bɛ se ka kuma dɔw gosi i ni mɔgɔ cɛ nisɔndiya ka baaraw la o n'a ɲɔgɔnnaw basi foyi t'o la adamadenya tɛ se ka taga n'o tɛ quoi problème foyi t'a la hɛrɛ ka ye amina arabi alors faamali sɔrɔla o hukumu kɔnɔna la Konate question filanan ye jumɛn ye Laylatul Qadr i da yɛrɛ donna la ne ko a bɛ ɲɛnamaya cogo di parce que san o san an b'a mɛn a bɛ sɔrɔ ni tile 10 laban nin la dɛ a bɛ sɔrɔ nin don a bɛ sɔrɔ nin don mais mɔgɔw ma bɛn ko kelen kan e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ bon corona bɛ komi kungo de n'an donna kungo kɔnɔ bɛɛ n'i ka kungo taa fan tɛ wa o don e bɛ taa yan fɛ a kɔni bɛ e kɔnɔ de k'i bɛna mangala ni fa ye fɛ ne yɛrɛ fana bɛ taa ta a bɛ ne kɔnɔ ko n bɛna sigi fa ye donc an si t'a bila an kunkolo la k'an bɛɛ bɛ fɛn fitinin sɔrɔ mais balawu ye mun ye e taara yan fɛ e ko Konate nin sira in bila i ka na nɔfɛ an bɛ taara kungo kɔnɔ ne dan bɛ sira min na ne bɛ taa ye mais a ma se e ka ne jagabɔya karaba ko n ka tugu i ta in na ne ta in ma kɛ tiɲɛ ye dun donc o la Laylatul Qadr diinɛ bɛ an bila baara la yɔrɔ dɔw la o kɔrɔ ye di n'a fɔra sisan ko Laylatul Qadr ko a bɛ bɛn sunkalo tile 21 ma
ni bɛnkɛrɛw ka coyi e bɛ se ka i ka baara bɛɛ bila o ka tile 21 in dɔrɔn kɔnɔ i n'a fɔ an caman b'a kɛ cogo min na sabula n'i y'a sɔrɔ ka ban san 80 ni san 3 a bɛ kɛ ani kalo 4 a bɛ komi i y'o de kɛ alabato la e yɛrɛ mɔgɔ min si b'o bɔ o ka dɔgɔ n'i ye sunkalo 2 sɔrɔ don tɛ fɔ san 100 ni kɔ bon ni a fɔra ko nin don kelen kelen don mɔgɔw bi ba don dɔw la ka turo ale don kelen la exactement o kuma a dogora a bɛ komi don dɔ an ba Aisha kira kun b'a fɛ don dɔ a kontana a ye Alakira lajɛ cɛ ɲuman don parfum kasa duman bɛ Alakira la kira ka bɔ a bolo a ma ɲa a ye Alakira kɔri kira ko mun kɛra a ko ne b'a fɛ ka dugawu dɔ di yan Ala deli dɔ di yan Ala deli min n'a bɔr'i da dɔrɔn o y'a sɔrɔ Ala y'a minɛ Allahu akbar kira y'a lajɛ muso denmisɛnnin don ani kira muso tɔw bɛ se ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ a bɛ se ka kuma cɛnni dɔ fɔ bon or que dugawu b'a da n'a ye min fɔ dɔrɔn Ala bɛ sɔn a bɛ se ka exemple la quoi a bɛ se ka i sigilen to dɔrɔn k'a fɔ nin cɛ in wa Jakarta bɛ taa nin fa n'o fɔra dɔrɔn bɛ kɛ a bɛ kɛ Allahu akbar bon kira y'a lajɛ denmisɛnnin don ni Alakira ko a bɛ Aïssata dɔnniya nin kumakan in na a bɛ gɛlɛya c'est vrai bon Aïssata dun a ye Alakira bonya a ye Alakira bonya fo a bɛ to ka waso muso tɔw la n'o ye nani muso tɔw ye baro daminɛ a b'a fɔ ko ne de Aïssata ye a ko n'aw tɛ ne dɔn Ala de ye ne photo ta ka ne photo jira Alakira la photo ta yɛrɛ Ala de la sinon a fɔra ko photo ta fana man ɲi dɛ wa mais n ye min fɔ dɔrɔn bɛɛ bɛ ba kuma kɛ n'i ka faamuya de n'o tɛ Ala yɛrɛ fɔlɔ de ye photo ta o Allahu akbar Ala de photo de Aïssata photo de jira Alakira la sallallahu alaihi wasallam o kuma kuntala ka ja Aïssata kun b'a disi gosi muso tɔw la ko Ala de ye ne sugandi ka n photo ta ka n jira n cɛ la ni muso in ta Allahu akbar kira ma sɔn ka kumakan in di Aïssata ma Aïssata fana a ko bon n'i m'a fɔ n bɛna Ala wele n yɛrɛ bɛ min dɔn n dan bɛ min na n bɛ Ala wele n'o ye directement a ko Allahumma inni aduka Allah wa aduka Rahman wa aduka al-Barru Rahim wa aduka bi asma'ika al-husna kulluha ma alimtu minha wa ma lam a'lam an taghfira li wa tarhamni Aïssata ni kuma in fɔra min na kira yi turu a kan a ko wallahi i ka nin dugawu in na ko kumakan b'a kɔnɔ i mago tun bɛ min na tigitigi ko b'a kɔnɔ Allahu akbar mais kira m'o o dugawu kelen di Aïssata ma k'a fɔ nin dɔrɔn don a m'o di mais Aïssata ye dugawu bɛɛ durusi o kumakan in kosɔn bon Laylatul Qadri bɛ ten mais ne yɛrɛ Konate kɔni bɛ min kɛ a Laylatul Qadri la o ye tile 27 ye ne yɛrɛ bɛ min kɛ munna Kurana sura min ye a fɔ inna anzalnahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri khayrun min alf shahrin donc o sura kɔnɔ laylatul qadri fɔra siɲɛ 3 ok o laylatul qadri fɔra siɲɛ 3 n'i y'a fɔ ko kelen lajɛ a bɛ bɛn harfu 9 ma laylatul qadri o bɛ harfu 9 ma bon 9 3 ye joli ye 27 c'est vrai bon donc o la a su bɛ ɲɛnamaya i ko a bɛ ɲɛnamaya cogo di c'est vrai Laylatul Qadri ɲɛnamayali ka nɔgɔ kojugu ok et puis alabato si tɛ gɛlɛya bɛ min na fo ni yɛrɛ y'a gɛlɛya i yɛrɛ bolo a banna Laylatul Qadri la a bɛ bonya cogo di e balima dɔ bɛ yen i datigɛlen don a la kɛlɛ hali ni kɛlɛ t'i n'a cɛ en tout cas o dusukun man di ɲɔgɔn ye Laylatul Qadri ka hali message ci o tigi ma i balima de don karisa su in na ka bon dɛ vraiment an bɛ dugawu kɛ Ala ka san wɛrɛ jira an na kɛlɛ ma ban wa a banna i ye Laylatul Qadri bonya parce que a bɛ anw kɔnɔ k'i bɛ kɔlɔsiba de san ka t'i sigi misiri kɔnɔ yalaw ka wurudi 100,000 ni kɔ ko o dɔrɔn don ayi fɛn dɔ bɛ yen
o ka fisa i ka kɔrɔna kunu lailatul kadiri don a kalali dama tɛ dɛ k'a kunu k'i sigi n'a ye baara dɔ ka fisa ni o ye o ye jumɛn ye i datigɛlen don i balima na kɔrɔna in datugu a fɔ a ye karisa yafa ma Allahu akbar mais e datigɛlen don i balima na e taara kɔrɔna kunu misiri kɔnɔ ko lailatul kadiri ka nin datigɛ ɲɔgɔn na to yen e kɔni ma fɛn kɛ donc o la lailatul kadiri bi ɲɛnamaya cogoya caman na i b'a fɛ k'i muso furu sa i diminen don a bɛ tribunal la i y'a wele minɛta vraiment lailatul kadiri bonya kama ne sigira n kɔ yafa ma i y'a bonya kojugu wa i ka baraji ka bɔ hali min n t'a mɛn yɛlɛma alikaba la mun ye kuranɛ kunu awɔ ok donc i yafar'o ma lailatul kadiri la dɔ b'i ka so sojuru karilen don a kana n'a yɛrɛ ye natɔ ye fa b'a fɔ a muso ye ko a y'a fɔ karisa ye ko n bɔra sojuru de b'a la e nana lailatul kadiri don dutigi bɛ yen wa a wele ka na fa bɛ yɛrɛ yɛrɛ parce que i ka sojuru de b'a la i ko bi ye donba ye dɛ lailatul kadiri bonya kama n yafara i ka kalo sara kɔ i y'a bonya juru bi i ka juru bi mɔgɔ dɔ la e yɛrɛ b'a fɛ k'a wele ka taa datugu kaso la ou bien e yɛrɛ ye dɔ datugu ka ban a tigi ye ko dɔ k'i la i ma yafa i y'a datugu e bolila ka taa lailatul kadiri bonya kama vraiment ne kun ko n ti yafa karisa ma a kun ye kaso kɛ a y'a bila ka taa ka denbaya la Allahu akbar nin bɛɛ ye lailatul kadiri bonyacogo dɔ ye an ni ɲɔgɔn cɛ an ka hɛrɛ sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye o kɔfɛ sa n'i taara wajulu yɔrɔ la n'i sen ta k'i bɛ taa wajulu yɔrɔ la sen ta ko kelen san kelen jurumi bi yafa ka san kelen baraji sɛbɛn i kunna baraji tan tɛ dɛ baraji mugan tɛ dɛ ala ko ta san kelen jurumi bi yafa mun na entraînement kɛyɔrɔ o fanga ka bon ni paratigi kɛyɔrɔ ye c'est vrai i donna misiri kɔnɔ e bi seli misiri kɔnɔ seli bi ɲɛdɔn yɔrɔ jumɛn wajulu yɔrɔ tɛ ya c'est vrai bon o de baraji ka bon ni seli yɛrɛ ye parce que e nana k'e ka seli e ma seli ɲɛdɔn bon Allahu akbar i kan ka fatiha kala i ma se k'o kala e yɛrɛ bɛ seli la i bɛ ka kɛ tan dɔrɔn i bɛ ka kɛ tan donc baraji t'a la parce que i t'a ɲɛdɔn ouais c'est vrai mais n bɛ taa Konate ka so a ka n ka seli kɛcogo la sen tako kelen san kelen jurumi bi yafa ka san kelen baraji sɛbɛn f'i ka don Konate fɛ yen parce que o de ye seli ɲɛdɔn yɔrɔ ye siga t'a la misaliya la mobili bi kalan yɔrɔ min ani mobili bi boli yɔrɔ min kalan yɔrɔ in de ka fisa boli yɔrɔ ye c'est vrai munna ni ti mobili boli cogo dɔn ne nana tile k'a la i bɛna waliden joli faga sani ka se seyɔrɔ la a ka ca dɛ o tuma na a bɛ bɔ si la yɛrɛ parce que i t'a dɔn mais i bɛ taa kalanso min kɔnɔ o yɛrɛ de ye ko ye sabula n'i t'a dɔn ye i tɛ se k'a boli c'est vrai donc wajulu yɔrɔ valeur bonya yɔrɔ ye nin de ye Allahu akbar ala ko de bɛ fɔ a kɛnɛ kan o de la mɔgɔ mɔgɔ bɛ taga wajulu yɔrɔ la a bɛ komi aw bɛ sinsan dɔ de kɔnɔ o sinsan kɔnɔ n'aw da sera ka fɛn o fɛn fɔ wajulu kɛnɛ kan ala bɛ yafa aw ma o dama tɛ wajulu kɛyɔrɔ la n'i taara so wajulu kɛra kaban i taara so i ma taa ka kɛnɛ in dɔ yan o wajulu kɛnɛ in ka wajulu bonya kama ala ye bonisi d'i ma tile 40 n'i taara i jɔ ka fɛn o fɛn ɲini ala fɛ o wajulu kɛnɛ kan tile 40 ala bɛ sɔn Allahu akbar donc a bɛ ɲɛnamaya hali kafiri minnu denw bɛ bange lailatul kadiri don hali kafiri minnu bɛ bange a su a n'a tile a den si tɛ sa kafiriya la a bɛɛ bɛ tubi a si tɛ sa kafiriya la o ye don in bonya de Allahu akbar a don fana mɛlɛkɛw bɛ yaala u b'u tɛgɛ don mɔgɔw bolo ko mɔgɔ damadɔ olu kɔni sen t'a la ala kana k'o maaw la dɛ amin yarabi o mɔgɔ damadɔ la dangaden b'a la wallahi
mɔgɔ min bana min y'a fa sɔsɔ k'a ba sɔsɔ dangaden o b'a la mɔgɔ minnu datigɛlen don ɲɔgɔn na o b'a la Allahu akbar mɔgɔ min dumuni don ala kota kan a ma tubi ka bɔ a la o b'a la n'a bɔra o la mɛlɛkɛw b'u ani mɔgɔ min ye fila fara ala kan n'a bɔra o la mɛlɛkɛw b'u tɛgɛ don bɛɛ bolo ka taa Lailatul Qadri n'u tɛgɛ y'i tɛgɛ kɔni sɔrɔ dɔrɔn bamanan tilara ma a bɛ ɲɛnamaya dɔw bɛ korona kalan kɛ a la dɔw bɛ taa wajulu yɔrɔw la a la dɔw yɛrɛ hali n'u sera wajulu yɔrɔ la u bɛ yaala u bɛ ji tila mɔgɔw la a la dɔw bɛ sarakati bɔ a la dɔw bɛ yafa ɲɔgɔn ma a la dɔw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a la dutigi dɔ bɛ yen a fatura ka bɔ a ka denbaya la denbaya bɛ yen e ɲana olu ma Lailatul Qadri la k'u dɛmɛ o y'a dɔ ye donc a ka ca quoi ɲuman tagabolo ka ca c'est vrai mais anw kɔni da ye wajilu ye a la ka mɔgɔw bilasira anw bɛ mɔgɔw bilasira a baara kɛcogo ɲuman na nin kɛ ta a ye saraka bɔ a ye yafa ɲɔgɔn ma a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn dɛmɛ anw da ye o ye a la a bɛ kɛ ɲamakɔrɔ masatɛrɛni na ni ala sɔnna a ma alors an bɛ rendez-vous di bɛɛ lajɛlen ma ɲamakɔrɔ masatɛrɛni na i yɛrɛ welelen don Konate kana ka wele sa min na de o ni n ka caméra bɛna bilayi alors Konate sisan an y'i ka fayida di ka ca bon maa caman ko ne ma ko walayi n'i ka fayida ta bala i tɛ fili i mago bɛ fɛn min na i b'a sɔrɔ diɲɛlatigɛ in na alors fayida in a dalilu bɔra yɔrɔ jumɛn i ka fayida dalilu bɔra yɔrɔ jumɛn ala de y'a d'i ma wa ou bien i karamɔgɔ n'o ye Cheikhna Jawara o de a kala ye bon alhamdulillah n karamɔgɔw ye n kala a la parce que ni mɔgɔ min ko i ma bisimilahi rahmani rahim i mana fɛn fɛn sɔrɔ o kɔfɛ o sababu y'o tigi de ye o kɔrɔ ye di ni ne e wele ka mobili kura d'i ma toni nin ye i donna mobili kɔnɔ k'i bɛ taa so i ye jɛgɛ san k'o k'i kun ka malo san k'a k'i kun ka ɲɔ dɔ san k'o k'i kun na ka sogo dɔ san k'o k'i kun na wa i bɛ k'a bɛɛ don ne ka mobili de kɔnɔ ne ye min d'i ma donc o la sobasima fɔlɔ o ye an karamɔgɔ de Cheikhna Jawara mais ala tɔgɔ ye fɛn dɔ ye ani ɲuman fana ye fɛn dɔ ye ɲuman o ɲuman n'i y'a kɛ ala jati kama ala bɛ a ɲuman ɲɔgɔnna 10 d'i ma fayida fana ne ye mɔgɔw lajɛ e de ko i bɛ ala fɛ mais ala yɛrɛ minɛ cogo yɛrɛ tɛ e bolo e bi votila faama ye hala ka numéro 1 ti e bolo ni mɔgɔ jɔra la i b'a wele min na i bɛ tila k'a kɔbila i b'a kɔbila ne y'a lajɛ e ko i bɛ ala fɛ i ye ko caman to ye ala kama mais ni e mago bɛ fɛn dɔ la ala ka numéro tɛ ye ala sɔrɔ cogo t'i bolo fo e bɛ tila ka wuli ka taga minnu yɛrɛ tɛ ala ko la mana ka taga olu ka laadaw dafa pour que i mago ka ɲɛ or que ala filɛ nin ye mais ci dɔ nana dɔrɔn e sina ka ala to yen ka taga ɲɛfɔ dɔ yan fɔlɔ ne mɔnɛ yɔrɔ de filɛ Allahu akbar ani an fa ani an karamɔgɔ Usman Sherif Madani Aidara ala ka hɛrɛ k'an n'a ye amina arabi ale ye jogo jira an na ni jogo tɛ yen silamɛya tɛ yen c'est vrai don dɔ ne dalen de tora a nana jira n na n'a ye mɔgɔw gɛn ka bɔ kojugu sira kan u bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo di a y'o d'u ma mɔgɔ min ka baara ye sonyɛli ye n'i ko cɛ sonyɛli dabila fɛn dɔ d'a ma kɛ fɛn min b'a to ale tɛ jigin sonyɛli yɛrɛ la bilen a tɛ jigin sonyɛli la mais ni e nana gɛn ka bɔ sonyɛli la kɔngɔ bɛ ɲini k'a fa a bɛ tila ka taa sonyɛli kɛ dɛ c'est vrai a bɛ komi an ka kamalen dɔ tun bɛ yan tubira siɲɛ 4 de awɔ wajulu kɛra dɔrɔn bolisɔn man ɲi a ye nin dabila a sina ka taa boliw fara ɲɔgɔn kan ka tasuma k'a la k'i sigi ni mɔgɔw nana sɔgɔma ni sɛniw ye a b'a fɔ ne bɔra nin ko in na warini mun kan ka d'a ma a ka lajɛli kɛ ne bɔra nin na a y'i sigi k'a sigi 3 jours bi dafa yɔrɔ min a taara jiri dɔ lɛsɛ ka n'i sigi ka sigi bolisɔn ma a nana wajulukan dɔ lamɛn tuguni
a ye bolo jeni gɛlɛya y'a sɔrɔ tɔɔrɔ y'a sɔrɔ a tilara ka segin bolo in ma mais a ye ne ka fayida mɛn araba su fatiya i b'a wurudi a ye fayida in de mɛn araba su dɔ de fɛ i bɛ fatiya in wurudi 299 i mago bɛ min na i b'a ɲini ala fɛ ala b'a d'i ma a y'o kɛ i jija k'o kɛ araba su a ko karamɔgɔ hali masiriji ta koyi n ye silamɛya kɔrɔbɔ de a y'o kɛ araba su alamisa sɔgɔma dɔ taara misi jaga d'a ma Allahu akbar kabi ala y'ale da mɔgɔ ma deli ka jaga d'a ma fɔlɔ ale ko ale donna silamɛya na n'a daminɛ kɛra misiko ye ale ti bɔ a la bilen a tɛ se ka bɔ a la kɛcogo t'a la donc a ma boli sɔn tuguni mais bisimilahi rahmani rahim ka taa bila wala dɔlen na o 299 kɔni ayi a m'o to yen tuguni cɛ fila ka hɛrɛ la misi wɛrɛw b'a bolo bi en tout cas da ye o damaden n y'a fɔ a ye cogo min na a ye wuli a ka karamɔgɔ sɛgɛrɛ ni ala sɔnna a k'a ka fayidaw lamɛn c'est très important wallahi alors pour terminer an ye an ka artiste dɔ bɛ jamana in kɔnɔ ko Iba Wan an y'i ka anniversaire don a tun bɛ jama la pour que ka na i ka tulon ja i bolo tulon kɔnɔna la i ye lɛri dɔ d'a ma ko ni maaw taara so k'i bɛ don n'a ye so kɔnɔ ko ka fɛn dɔ d'a ma ko a kɔfɛ kɔni ko maa si tɛ se ka kɔ a la bon kɔfɛ an ɲɛ b'a la a bɛ ka boli mobili dagabanaw kɔnɔ mobili mun yɛrɛ c'est à dire an t'a dɔn ko malien artiste de b'a sɔrɔ alors o tuma i ye mun de d'a ma de bon an bɛ ala fo dɔrɔn ka barikada Iba Wani ale n'a ɲɔgɔnna caman dugawudenw de don Allahu akbar n'i ye ka wale fa bonya i y'i fa de dɔn c'est vrai n'i ye ka waliba bonya i y'i ba de dɔn donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o sira de kan Allahu akbar mɔgɔ mana kɛ tagabolo fɛn o fɛn kan n'i y'a bangebaga y'a bolo cogo dɔ la farati a la hali n'i kalanna e bangebaga man bɔ i bolo nin ye kafiri dulɔmina ye a bangebagaw ka bɔ a bolo n m'a fɔ a bɛ lahara sɔrɔ dɛ mais i farati a la diɲɛna yan i tɛ s'a la Allahu akbar firawuna tɛ nin ya firawuna ɲɔgɔn kafiri kun de a kɛra mɔgɔ ye firawuna ye diɲɛ bɛɛ mara diɲɛ bɛɛ masakɛ tun ye firawuna ye yɔrɔ anw ka Mali président da ye Mali ye Burkina président da ye Burkina ye Niger président da ye Niger i tɛ se k'i to yen ka Amérique mara mais firawuna kun ye diɲɛ bɛɛ mara o tɛ bonya da ye o ye bonya da ye Musa e ni ne filɛ kuma na da ni da cogo min na Musa ni Ala kun bɛ kuma ten Allahu akbar Musa ye san 40 kɛ firawuna nɔfɛ a ma se a ma ɲa fɔ Musa ko Ala ma ko e bɛ kafiri dɛmɛ ne kan e ni ne de bɛ kuma da ni da ne ye Ala ko firawuna ka ban sa a bɛ ban seconde kelen mais ne san 40 filɛ firawuna nɔfɛ Ala ko Musa ma ko jogo dɔ de bɛ firawuna na k'o jogo to Ala ma a tɛ se a la ko ye jumɛn ye ko firawuna ye dugawuden de ale Iba Wani filɛ fo ka taa se Siriki ma olu denmisɛnnin damadɔw bɛ yen an ɲɛ b'u la o bangebagaw b'u bolo cogo min na an ɲɛ b'u la ten donc Iba a nana ma n'o bangebaga bonya sira ye an donna so kɔnɔ min kama sa o kɔni o tɛmɛna ne n'ale cɛ o tɛ kɛnɛ kan kuma ye o tɛ kɛnɛ kan kuma ye an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn karamɔgɔ bon émission in tɛ se ka ban ten ni caméra in fana tigɛra i ne bɛ don so kɔnɔ de yan bon an bɛ tila ka don komi mɔgɔw sigilen bɛ na dɔw bɛ yan depuis sɔgɔma non an bɛ dɔw labila sa o tuma sisan i b'i labɛn ka na don wɛrɛ de problème t'a la problème t'a la alors an b'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn mɔgɔ minnu sigi an ka émission na f'a labanna ani Konate ka émission an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn alors Konate pour que ka bɔ kuma kɔnɔ kɔrɔfɔ laban jumɛn bolo ka lase i kanubagaw ani maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma bon o de ye dugawu ye dɔrɔn k'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na jamana mago bɛ bɛn de la an ka bɛn an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka dugawu kɛ sunkaloba in tagatɔ don an k'an cɛsiri a kɔnɔ ka ɲuman caman kɛ a kɔnɔ lɛtiri kadiridenw fana k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a dɔn si la Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ Ala kira hɔrɔma ye sɔli Ala ko maliyɛnw an b'a fɔ a k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ n'Ala sɔnna merci beaucoup